Anpil. Manpil. Ça fait Sophia. Ni ya famille. E fara sisan. I kokora sisan. I dara yɛrɛ la sisan. Wa I kɛra muso ye sisan. F'i bɛ to ka mɔgɔw bila ka bɔ kɛnɛ ma. Olu kana ji ta yan. Sophia y'a robinet da de yan. Ko mɔgɔ bila ka na ji ta wa? Donc ni ne ti yan, I bɛ mɔgɔ de bila ka na ji ta ka tila k'o wari minɛ ka bila I kun tɛ yan. Mama. Mama. E ma kɛ yan. E ma kɛ yan. Ne m'o kɛ dɛ wala ne t'a dɔn. Sophia ne de ye bitɔn minɛ waliden na yan bi. Sisan sa la ma minɛ. Ko e m'o kɛ, jɔn m'o kɛ? Mama ko mana kɛ du kɔnɔ ne de y'o kɛ yan. Marakala zon ye binajan kelen dɔrɔn de. Sophia e de don. Wa I ka ko kun ne kan dɛ parce que ko ma sara ka sɔ ye daga fan hali sa dɔ wɛrɛ bɛ ka ko ka k'a la. Komi e ta tɛ ban. E ta tɛ ban. Ne si t'an jara ne n'a kɛ sabali ne n'a n yɛrɛ bɛ ka sabali a ka ɲi ten. Ni mɔgɔ wɛrɛ donna yan ko ji. Sophia ni mɔgɔ wɛrɛ donna yan ko ji ko e y'a ci ka na. Wallahi. Wari ko mana ne minɛ cogo cogo ne kɔni tɛna mɔgɔ bila ka na ji ta kɔnɔ. Wala mama ni ka sabali wala. Sophia. Apa dia sabali ya? Ko fana de ne le y'a f'i ye ko tɛ miiri ya. E bɛ ka minɛ fɔ. Ne le y'a f'i ye ko tɛ sabali ya. Dugu sago kɔrɔ ne bɛ yen. N'i kumana a b'a yɛrɛkɛ ko falatɔ. N'i kumana a b'a yɛrɛkɛ ko maɲumatɔ mɔgɔ. Dugu sago kɔrɔ jugu. Dugu b'i yɛrɛ de walayi. Mama. Sabali koyi. I bɛ ka waleya mun kɛ nin ninnu tɛ ɲuman ye. I bɛ nkalon so bi ne Hawa bɛ tiɲɛ so min bɛ ne de b'a dɔn. Waliden na k'a bɛna ji ta I y'o jɛ ji la ji dun ye nɛɛma de ye a fɔ ne kun y'a to a kan ta wa nɛɛma kun tɛ se ne Hawa ma mama ne dalen tɛ mama ne lajɛ ba ye mama ne lajɛ ba ye. Sophia, to ya ka lafiya. Hawa bɛ min? Kori fatena wuli mama na. Mɔgɔ salen kalo joli o bɛ na yan nɔ bi ya. Ni fana sugu min. Est-ce que yɛrɛ fana tɛ se ka minɛnw yɛrɛ dalajɛ ka fara. Bozo. Ne dabali bannen don dɛ. Est-ce que mɔgɔ kunkolo tɛ ka tiɲɛ? Ka kunkolo cɛ cogo. I b'a dɔn mɔgɔ kulila ka ne wele ko Hawa bɛ yan nɔ. I tɛ manamana ka fɔ dabila. Wallahi billahi ne tɛ kulonkɛ la ne yɛrɛ dabali bannen don a kɛra sa sɔnni yɛrɛ mun na kɛ n'a ye yɛrɛ wallahi. Ka kule ko Hawa bɛ yan. A filɛ nin ye so kɔnɔ a bɛ kasi la. Aw mɔgɔ min banna a ka ca ni kalo joli ko wa ko. O de kɛlen don ka ne dabali ban a bɛ ka ne ɲininka fɛnɛ ko ma ko ne ɲɛ t'a la. Mo ka kira tugu. Bozo. Meno tugu. Bozo. Wallahi to to kan ta wani. Ko masa. Bozo awa masa. Mo sabal sa. Bozo ni nye de awa ye sa dondala. Ni nye wallahi ala. Awa masa. Mo esi te ka sugo. Bozo. Ka sugo nyene ma. Bozo musokoroba. Aka haram ko wolowula awa masa. Ko ni nye de awa ye nyekse fla. E nyekse fla awa tugu. Bozo awa nana awa jole be dala abi netina ko. Wallahi aka haram awa be dala. E dona ma wani. Mama, ni mo awa te no.
La ilaha masara hamani ne de nyene ka galo tigale buzu wallahi kalna ala nan kalifete awa bedala ko awa masasa ne ni bela jele fam ne ni fam parce que o don ne mo wari kuma mo fo chen bolo no kuma fa ko yoro si zamena docteur wolo am ta nan ji le parce que yoro mo fene ni be ko ro ko chen fene be abse la ko fene ko buzu ne kulo yoro ne ni bela jele fam sa kan ta to e o don ne mo wari tura kuma do la yoro kuma ni chen ne ko yoro si zamena to ne to na buzu ita datu Aïssa mena docteur de woli am ta analyse ke quoi parce que ngara dalenta la ka fo no ko ngulu la bana ti fe ke ni quoi buzu ne e mama photo ko di e mo sara kli mo bomi mama o te ja buzu mo sokoro ba ala yoro arama de fla ni be ko akli be to ka ta kan na ko nya yede buzu wallahi ne ren nyede yayi aka mena docteur wu ga kan ka ala na kira nya ira ala la koy buzu dokotoro na wasu la wuli kadima wa awa masa wallahi Allô mon docteur, s'il te plaît, c'est très très urgent. Quand il y a un sur 500 mois. buzu wallahi awa masa Akan ta same ya fo. buzu ai Aïssa ai ne tada tuku awa bina abedu wallahi bidala tada tuku awa Bon, tergue franchement ne yɛrɛ dabali bannen no quoi wa n dɔnku bɛɛ banna bi quoi mun ko la n ko bi ne donna so ne taara sɔrɔ nɔ ne yɛrɛ bamuso bɛ lahala dɔ la nɔ a ye ne dabali ban quoi ça m'a étonné quoi cogo di tan i b'a dɔn ko nɔ ko awa ma sa ko awa bɛ balo la quoi k'ale yɛrɛ de bɔra ka awa ye du kɔnɔna la sisan terikɛ est-ce que hakili woso tɛ fɛ ka musokɔrɔba sɔrɔ n ko ne yɛrɛ de imagine ko nɔ ko foyi foyi t'a la et puis en plus n ye n ka docteur kɛ wele o nana ka na analyse ni fɛn ko nɔ ko foyi foyi t'a la a faamuya n ka cɛ musokɔrɔba ninnu filɛ nin u ye fɛn caman kɛ ka kɔrɔ yanni u si ka kɔrɔbaya ka se nin niveau la n t'a dɔn ne bɛ k'an faamu u bɛ ko caman kɛ npogotigiya kɔnɔna la ka na se fo hakɛya dɔ la mais n'u si bɛ ka kɔrɔbaya o ko ninnu b'a essayer k'u rattraper quoi bon n'i ye ne ɲininka sisan ne ma f'i ka docteur tɛ fɛn dɔn dɛ mais an k'a lajɛ minnu bɛ hakililabana furakɛ n'an b'a f'u ma ko psychiatre an ka psychiatre dɔ ɲini hali n'a sɔrɔ an b'a sara ka temps partiel la u ka na a n'u ka baro kɛ u k'a ɲini k'a dɔn fɛn min bɛ yen quoi sinon n'a tɛmɛna nin kan n terikɛ i yɛrɛ bɛ ka fɔ cogoya min na an ka musokɔrɔba kunkolo laban bɛ wuli dɛ a tiɲɛ la nin ko in kelen don ka ne dabali ban ala de b'a dɔn a ye min kɛ ala de b'o dɔn ou bien min bɛ ka nin k'a la ala de b'o dɔn mais quel qu'en soit alpha e kɔni b'a dɔn kɔni adamaden bɛ se ka sa cogo di ka tila tuguni ka na tuguni o bɛ se ka kɛ cogo di bon an yɛrɛ de ma aw kaburu sen ka wa bila a kɔnɔna la e bɔgɔ fililen mɔgɔ bɛ tila tuguni ka na cogo di bon cɛ sabali sa i b'a dɔn n b'o de ɲɛ o de y'a to n bɛ ka f'i ɲɛna quoi n ko c'est-à-dire que hakilina kow don quoi a bɛ se ka kɛ ale ma ɲina Hawa kɔ Hawa kɔni sara a mɛnna ala y'a wa min ci dɔgɔya a mɛnna ale ma se ka ɲina Hawa kɔ mais so Hawa de bɛna jɔ a ɲɛ c'est-à-dire que a bɛ kɛ mɔgɔ la dans la vraie vie a bɛ kɛ mɔgɔ la quoi n t'a dɔn n b'a ɲɛf'i ɲɛna ka kɛ mɔgɔ la cogo di a bɛ se ka kɛ sisan ni mɔgɔ sara i n'a tigi kolilen don ɲɔgɔn na kojugu chaque fois a bɛ k'i kɔnɔ i n'a fɔ a b'i kɛrɛfɛ bon mon frère o kɔni o bɛ se ka kɛ cogo di bon i b'a dɔn ce sont les séquelles de la vie i b'a dɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ tagabolo bɛ tan de mais mata la kɔni tiɲɛ yɛrɛ la e bɛ k'a fɔ k'a gɛlɛya cogoya min na kɔni mieux vaut chercher un psychiatre en plus yɛrɛ a b'a la ka fɔ ko k'ale tɛ bɔ kɛnɛma ko ne ka da bɛɛ tugu alors là a ko l'affaire est devenue grave alors o y'a ko gɛlɛyalen sisan an bɛna dɔ ka numéro ci i ma n ka téléphone bɛ duguma après n bɛ numéro ci i ma i b'a wele i b'a fɔ ko ne ye numéro d'i ma c'est un psychiatre i bɛ problème expliquer a ye tu prends rendez-vous avec lui donc maintenant taa so yen je sais pas si tu comprends i y'a faamu wa nin ko in kelen don ka ne kunkolo chauffer dɛ ani yɛrɛ tɔɔrɔ o la sa an ka cɛ ni yɔrɔ nin ko ninnu nin ye wagati na ko dɔrɔn de n'a n'o kɔni sera ka ɲɔgɔn ye kɔni k'u ye baro kɛ kɔni min don
i b'a dɔn n t'a dɔn ni bɛ ka n faamu. Ok mon frère problème foyi t'a la. Voilà. O de ko in na ko ye quoi parce que i ye kuma in fɔ n na n yɛrɛ nana i ka cɛ na segin ma quoi mais n yɛrɛ tilala k'a ye k'o fɛnɛ tɛ bon a bɛ kɛ cogo di an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn. C'est pas facile an bɛ dugawu dɔrɔn i b'a dɔn musokɔrɔba ninnu filɛ ils sont comme ça hein n'u bɛ ka kɔrɔ ka taa dɔrɔn c'est comme ça i b'a ta ni hakili ye dɔrɔn quoi. Ok problème foyi t'a la n bɛ passer Lamine fɛ yen nɔ quoi. Ok. A nana ka chèque bɔ n ka bureau la n bɛ taa ka taa d'a ma quoi. D'accord y a pas de problème. D'accord on fait comme ça. Ok. D'accord merci beaucoup. Cɛ yɛrɛ i ka sanfɛla in fiɲɛ bɛ ci yan nɔ dɛ. Cɛ funteni na mɔgɔ tɛ se ka sigi so kɔnɔ. Bon cɛ a bɛ kɛ cogo di. Ok on va comme ça. Donc Amé. Bien. Nin ba gansan na ma tɛ. A dun kɛra cogo di e dun sigilen don baba ma. Mama ka ko de wulilen don tuguni ko ne ka da sɔgɔ an fila da la ou bien ko ne ka bɔ kɛnɛma. Ka da sɔgɔ fila da la cogo di. Hali sisan a bɛ kuma kelen na depuis bɔra n dɔkitɛrikɛ yan nɔ n'o ye fura d'a ma n'a sunɔgɔra dɔɔni dɔrɔn a bɛ wuli n'a sunɔgɔra dɔɔni dɔrɔn a bɛ wuli wa a bɛ wuli ni kule de ko hawa bɛ ka fɔ. Buzo ni mara ni mɔgɔ kunkolo tɛ ka fɛn dɛ. I tɛ manamana ka fɔ dabila wa n kulo kɔrɔ da k'a kunkolo tiɲɛ cogo di. E tɛ ka mama ka kɛwale o wala o de kama i bɛ ka nin fɔ.